الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ala tannun kɔfɛ ala barika dalen kɔfɛ an bɛ sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakiraba ye kisi ani nɛɛma bɛ a kan a n'a somɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ mɔgɔ tura kɔ fo ka taa jɔdon se ala ka ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ. an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan nin y'an ye Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ wojinɛ ka bɛn août kalo tile 8 ma san 2026 ka kɛ ni an fana karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara a bɛ tagama min na Côte d'Ivoire jamana kan. wojinɛkaw ye kunbɛli kɛ fɛn min ye août kalo tile 7 ye dugu jɛlen ka bɛn août kalo tile 8 ma. o koru kɛra wajulu kɛba ye, wajulu min ni jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ. wojinɛ a kɛrɛfɛ dugu caman farala ɲɔgɔn kan ni kana bɛn ni nin cɛkɔrɔba ɲuman in ka laseli ye. bɛɛ tun bɛ ka kɔnɔni kɛ cɛba min na alakira mɔden sanuma min kɛlen do fitina yelen ye bi diɲɛ kɔnɔ a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara a selen k'o kɛnɛ kɔnɔ a kɛra nisɔndiya koba ye. a ka laada de do a bɛ munumunu ka foliw kɛ, badengoya foli sinjiya foli ka ɲɛsin mɔgɔba minnu welela kɛnɛ kɔnɔna na. o laada a b'olu latilen. an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin tagama in kɔnɔna na an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara a ka denbaya wulila k'a fɔ ko tagama in tɛ kɛ u kɔ, u fana bɛ a nɔfɛ baara in na. sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen tumana min na kumakɛlaw bɛ sɔrɔ ka kuma ta. u ye dakuruɲɛ 2 min lase ne ni aw an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. D'étape en étape, la lumière de son enseignement à travers notre pays. Mais aujourd'hui, a une saveur particulière, car depuis 2009, voilà 17 longues années. Au Guinée attendait ce moment. 17 années d'espérance, de patience et de prière pour voir enfin notre guide fouler cette terre de Guinée. Cette attente a pris fin depuis hier, ici même, au stade El Hadj Mamadou Koulibaly. Permettez-moi donc, avant toute chose, de saluer notre marraine, Madame le maire, ministre de la Femme, de la Famille et de l'Enfant, Madame Nassireba Touré, dont l'engagement à nos côtés honore cette cérémonie. Madame la marraine, soyez-en chaleureusement remerciée. Je voudrais également, au nom du Bureau national, exprimer toute notre profonde gratitude et satisfaction quant au déroulement de cette tournée de prêche d'étape en étape. Nous avons été témoins de la ferveur populaire, de l'accueil chaleureux des populations et des autorités, et de la grâce avec laquelle notre guide a su porter son message. Mais le Bureau national tient aussi, en toute humilité, à présenter ses excuses les plus sincères à notre guide bien-aimé, ainsi qu'à toute sa délégation, pour les éventuels manquements et survenus tout au long de ce séjour. Kafoko Alanichi, Kramoko Nali Wojinebi, Nangongwa Ajalano, Antese Danga, La Ambanga Jamana Tigifo, au coffre, Anga préfet faux, ka maire faux, ka dugutigi faux, ka Sigibara Bella Jenou faux, ka Anga parrain faux. Vraiment, anga parrain, amba nyini, an karamɔgɔ fɛ, a ka duwawu kɛ parrain. A lɔla an jigi kɔrɔ Wojinɛya. Vraiment, a ye jigi fa. Nani na sisan, ale lɔla ni an ka kɛyɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ Madame le maire fo. A ye bonya min kɛ an ye, wallahi a jala an ye. Lo min an ka courrier di an ka parrain ma ka di an ka ministre ma a y'a kalifa ministre Gawusu Touré la an ka fɛngɛ bɛɛ tɔgɔ la autorité bɛɛ tɔgɔ la. Mais Madame le maire karamɔgɔ kan ka na le 7 ale bɔra a kalama le 6 ko karamɔgɔ doit ka se an fɛ yan. A y'a sɔrɔ terrain nin an y'a sara drasi million 2. a ko k'ale to yan ko an bɛ se ka terrain sara cogo di. Wallahi a ye million 2 ni se kɔ an ma l'heure 3 kɔnɔ. Vraiment an b'a fo ka ɲumankɛla caman b'a fo mɔgɔw y'an dɛmɛ cogo bɛɛ la. O la an ka cɛkɔrɔba n'o ye Laji Daba ye an fana b'a fo. A y'a mɛn waati min ko karamɔgɔ bɛ na Wojinɛya a y'an sama sefa wari 100 ani misi 1 a y'o bila wotoro kɔnɔ ka na di an ma wa n k'an bolo ma jɛmɛ n'o ye. Vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɔ kuma la yan. An b'an badenw fo ni silamɛya foli ye.
Kangalo namba bismillah. No yanga sirifla duba duma. Ani munu yu senfa ka se anobi. Anu so jali. Me ambani amba fuka barkada. Ka sirifu fuka barkada. Kuni te kuni lombe. Basi tande akana kene masuma. Ay nyaga nyaga. Kele niye bani wele yoro yoro al ni bi jangar la ibi kene ya. Basi tande haidara. Ba madande haidara. Teuti haidara. Musofa haidara. Ankoba sababe. Ni ya sonjena I wasala. Ala ba madame son denma. Ka son banma. Ka son fanma. Ambisiri kwen fo. Amban karamugo fo anaka tamado. Ka sirifla duba duma fo. Kani te kani baraje ku danse. Femi mu na tosoro kanu ta tosoro. Ku baraka alaye. Je suis ici au nom de son Excellence, Monseigneur Alain Clément Amiezi, évêque d'Odiéné, qui a reçu l'invitation et l'information de la visite du guide Haïdara. Monseigneur est allé à Rome et il m'a dépêché d'être là ce soir, non seulement pour lui souhaiter la bienvenue ici à Odiéné, mais pour témoigner aussi de la fraternité et de la communion de toute l'Église catholique d'Odiéné à nos frères musulmans et demander que Dieu, notre Père à tous, par la visite de notre cheikh, que toutes ces prières qui vont monter vers Dieu apportent la paix à notre ville d'Odiéné, à la paix à notre région, la paix dans les familles d'Odiéné et surtout la paix entre les populations d'Odiéné. Bienvenue à vous, guides, et que Dieu qui vous a envoyé ici à Odiéné vous aide dans votre mission, vous soutienne. Monseigneur Alain Clément Amiezi, notre évêque, vous souhaite la bienvenue et vous souhaite une bonne mission ici à Odiéné. Vous êtes chez vous. Que Dieu vous bénisse. Amen. Que Dieu bénisse la Côte d'Ivoire. Amen. Que Dieu bénisse Odiéné. Amen. Et que Dieu bénisse la fraternité entre musulmans et chrétiens ici à Odiéné. Je vous remercie. Merci beaucoup. On va dire Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Rendons grâce à Dieu qui nous a permis jusqu'à ce que notre guide soit avec nous aujourd'hui. On dit Dieu merci, Alhamdulillah. Avant toute chose, je salue les autorités ivoiriennes, commençant par le chef de l'État, le président Alassane Dramane Ouattara. Je salue la population ivoirienne et je salue la communauté, ceux qui ont organisé l'arrivée de notre guide spirituel. Je salue aussi la population d'Odiéné. Et nous allons demander à Dieu que Allah fasse que notre guide nous bénisse ici avec la paix. Je suis avec ma délégation. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanga mo bafo serifu wallahi ambela jele natalembala ambela jele nyanyini sambiriga bi anane yere dantege wallahi hera bay o ala tanu bay wallahi wojine anganga ala tanu anganga ala fo dina tigi sirvice wallahi anganga ala fo amana min fo fana abe mina fana wallahi ambela jelenye anganga ala fo sirvice bi anganga ala fo ay sini wallahi dina tiro haydara inyuma nana inyuma gasagi wallahi ni baradi ala ki sarani dinai hada ma de ni ka ke ciyaga wallahi te molaya foni ngalo faraga de wallahi ni ka ke ciyaga te molaya de jama fulere wallahi ma dorma gele ni masima ko kasiya ba me ciye de ga mauseya wallahi ni be ciyaga wallahi ala be mawole kanema de mate mawole la wallahi ala be mawole la ambe wojine fo ka wojine famo fo ka wojine sigida bela jele fo ani wojine ka benem bala ya ambe nambe kelema na ya soro ko wani wojine ka wallahi te jabani soro amaliyo na ya me ambe dil harbi ala ka wojine suma ala ka ambe kelema ambe jamana mi ala ka jamana suma ala ka jamana kolo
ala k'an bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛn kama ala ka sini kɛnɛ d'a ma. Monsieur le représentant de Sa Majesté El Hadji Aboubakar Touré, chef de canton de Kabadougou, Monsieur le chef de village et toute sa prestigieuse notabilité, Cheikh Madani Aïdara, guide spirituel des Assardines et toute sa délégation, chers imams prédicateurs, mesdames et messieurs, responsables des associations religieuses, mesdames et messieurs, en vos rangs, grades et structures différentes, honorables invités, vaillants, dynamiques membres des Assardines, c'est avec joie que je prends la parole au nom de Madame la ministre Nassine Batouré, maire de la coquette commune d'Odiéné, empêchée à cette activité de haute portée religieuse pour des raisons liées à son calendrier ministériel, pour vous adresser la plus belle salutation, celle-là même qui brise les frontières, qui unit les cœurs et qui raffermit la foi. Assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Chers invités, je ne saurais commencer mes propos sans toutefois vous dire à notre illustre invité en Odjeneka, Idansé, Iboni Bra, Idoni Bra, qui veut dire soyez la bienvenue. Permettez-moi, mesdames et messieurs, de souhaiter également la bienvenue à la grande délégation qui l'accompagne ainsi qu'à tous les sympathisants qui ont bien voulu honorer de leur présence à cette nuit des prêches placées sur le thème « Nulle contrainte en religion ». À cet effet, je salue le dynamique et le leadership de notre vénéré Cheikh Madani Aïdara qui a bien voulu choisir notre pays, la Côte d'Ivoire, pour faire cette tournée de formation et d'information sur notre noble religion qui est l'islam. Au nom de toutes les Guinéens, je voudrais vous exprimer la joie qui nous anime ce soir en vous accueillant si nombreux avec les membres de la famille dans toute sa modestie, modestie. Comment trouver les justes pour vous remercier à la taille de votre valeur pour avoir illuminé la ville d'Odjenné parmi tant d'autres villes pendant cette tournée ivoirienne. Notre adoré Cheikh Madani Aïdara, par ma voix, la population d'Odjenné vous dit initié, Allah Ibradi, Allah Siranoya, car Allah le Clément vous accompagne, vous accorde les mérites. En ce jour solennel, Madame le maire Nassine Batouré remercie tous les élus et cadres, ainsi que tous les filles et filles de la région à travers Sa Majesté El Hadji Aboubakar Touré pour avoir soutenu et accompagné cette noble activité de haute portée spirituelle. Car là, vous les récompense tous par le paradis Filidos. À ce stade de mes propos, je voudrais inviter les participants à profiter des enseignements qui seront exposés tout à l'heure par notre sage et guide de haute gamme. Car là, le Tout-Puissant fasse de cette activité une réussite totale, qu'il nous donne la bonne compréhension des choses, qu'il nous accompagne dans toutes nos familles respectives, qu'il nous fasse de nous des musulmans sincères et pieux, qu'il unisse nos cœurs autour de la paix, de la cohésion sociale, de la promotion de notre belle religion. Assalamu alaikum, chers participants. Bi lunye o jele sigiro mi ga te ka bango na frufo ana luna ba ni we saya lunye. Voilà. Sherifu se o jele la nyine minte ana abrasoro kafra nala ka dingena abrasoro kunu ani bi. Bi mi demamla mi dalila ko bien allons le faire. Mais fefe nani ka boyoro sunu ka boyoro jan ka bien sara ko nyumala ka bien nyuma do so amba il faut
Nanga boy ambe job ka amfa nyuma yire nanga mo yire. Kwa niche a foli ko nyuma la. Serifila créé ka serifila télévision dit akenama herebay. Anu mi makra. Ni afa ka dasu sro. Isi serifila koro. Ibe dasu sro. Awe aidra noy. Kwa barka wala. Alibi asinasi kaje nyombro yo kaka negebre ala onke. Ni waati ni la an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta. Foli ni waleɲumandɔnw bɛɛ kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka walanda di an ma min ni a nafa ka bon kosɛbɛ. Ale ka laseli an kelen kelen n'an y'a lamɛn an bɛ nafa sɔrɔ a la. An b'a dɔn silamɛya ye min ye a mago bɛ ko minnu na. A Seyidi Sherif Usman Madan Haidara wojinɛ ka bɛn août kalo tile 8 ma san 2026 a ye laseli min kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان إبليس اللعين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين آمين. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا. نعم. أمي فلوكا على ديفو. وكاكا. كعلى بركة كعلى ولي مندو. كسولنا كرابك محمد صلى الله عليه وسلم. وسلم. كسولي أسود مسلمون كا. أنا كسابا يمو. نمبري. نعم. An bi foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen na. Mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ a bɛɛ ye. N'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin Wojinɛ an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan Fama Kunda ka ta gouverneur la ka na se préfet ma ka na se sous-préfet ma ka na se u baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ ma polisi so gendarmerie tout an ka foli bɛ a bɛɛ ye. O kɔfɛ ala ka lasigiden minnu bɛ yan n'o ye an ka limamuw ni karamɔgɔw ye an ka foli bɛ a bɛɛ ye. An b'an ka dugutigi fo k'an ka jamanatigi fo wula in n'an bɔra nin bɛɛ la jamanatigi a y'an bonya kosɛbɛ ani dugutigiw a n'a ka dugu mɔgɔba bɛɛ u bɛɛ ɲɔgɔn kunbɛn jamanatigi fɛ yen k'an bisimila ka hɛrɛ kuma fɔ an ye u sara bɛ ala bolo. Préfet fana a ye kuma ɲuman caman fɔ u bɛɛ y'an bonya bɛɛ sara bɛ ala de bolo. An taara an ka imamba fana fɛ yen ni wula in na n'i yɛrɛ kun bɛ yen i bɛ nisɔndiya. I b'a dɔn silamɛya ye fɛn ye n'a faamuna diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya. Ni silamɛya faamuna dɔrɔn diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya diɲɛ bɛɛ. Parce que an bɛ ka balo diɲɛ min kɔnɔ diɲɛ tila la. O tila-tilali in kɔnɔ gouvernement ye yɔrɔw mara. Mais gouvernement bɛɛ ye sariya dɔ ta pour que u ka jamana ka balo hɛrɛ la jamanadenw ka lafiya. O sariyaw tali la u ye kasobon jɔ ka polisi créer ka gendarmerie créer ka sɔrɔsiya labɛn. Nin bɛɛ dabɔ kun ye mun ye ko jamanadenw ka lafiya anw fɛ yan. Ni min ye dan sago an b'o don kaso la. A dabɔra mun kama mɔgɔw ka lafiya. Bon o ye mɔgɔw ka idée ni miiri de ye. Yala ala min y'an da o ala bɛ ɲinɛ an kɔ. Ala b'an da k'an bila ten. Non. Ala fana y'a ka sariyaw ta. Ko ka sɔrɔ polisiw tɛ yen i bɛ se ka ko dɔ kɛ polisi t'i ye. I bɛ se ka kojugu dɔ kɛ gendarme t'i ye. I bɛ se ka kojugu dɔ kɛ mɔgɔ t'i ye min ka kan k'i minɛ. Ala ko o yɔrɔ la ko silamɛya nana ko ale ala bɛ yen.
polisi ti yɔrɔ min na gendarme ti yɔrɔ min na n'i ko i bi tiɲɛni kɛ a dɔn olu kɔni ɲɛ t'i la nka ale ala ɲɛ b'i la siga t'a la Aïdara diinɛ nana tan de Allahu Akbar kɛnɛ kan ne muso ka to n bolo e yɛrɛ ta ka to i bolo an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye ɔ tiɲɛ ni nkalon n'an sera ala ma o bɛ ɲɛnabɔ Allahu Akbar Aïdara hali ala ka kiraw ne ko tɛ e ko tɛ n kalanna ko tɛ dɛ n taara kalan kɛ makan ka na nɔ hali makan alimami o ko tɛ dɛ makan alimami ko tɛ dɛ ala ye kira minnu ci olu yɛrɛ ala ma foyi fanga foyi d'u ma a ka jɔnw kan ni min ko ale ti ala fɛ hali kiraw lesta alehim lesta alehim bin ala ko kira ma fanga t'i bolo koyi ko i ka mɔgɔw jagoya wele da dɔrɔn n'a ka di min ye man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ala ko n'a ye mɔgɔ min ja o ka kɛ silamɛ ye n'a ma mɔgɔ min ja o ka kɛ kafiri ye ko Muhamadu ka sira t'o la inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum ala ko kira ma ci lase dɔrɔn ci lase mɔgɔw sɔnna wa non e ti ɲininka o la mɔgɔw banna wa e ti ɲininka o la ci lase dɔrɔn ni ci lasera dun ko mɔgɔ i mana yaada cogo o cogo i mana kafa cogo o cogo i mana kɛ faama ye cogo o cogo se mana k'i ye cogo o cogo ko n bi ne ala yɛrɛ ne b'u ni bɔ don dɔ la nin ye tiɲɛ ye k'o bi ban non se t'o kunbɛn quoi se t'a kunbɛn k'o bi ban an bi bɔ yan on va quitter ka étage jɔlen to k'i ka mobiliw jɔlen to muso min ka di i ye muso bɛɛ ye k'o sigilen to an bi bɔ yan ala ko kira ma sallallahu alaihi wasallam ko ci lase mais kana mɔgɔ jagoya ko u fagali ne yɛrɛ ala de bɛna niw bɔ alors ni tigi sera ma dun ale n'a hisaba u sɛgɛsɛgɛli i sɔnna wa i banna wa walimuso kun bɛ e bolo wa e balola haramu na wa e ŋaniya kun ka ɲi wa i ŋaniya ka jugu wa ko o bɛ ne ala bolo mɔgɔ sen t'o la alors ni nin ye kuranɛ kumakan ye e jɔnni bɛ se ka kalan dugukolo kan yɔrɔ jumɛn na tuguni ko e bɛna fɛn fɔ an ye min bɛ kuranɛ ɲɛ silamɛya la ala kira ye bolisɔnnaw mara alayhi salatu wasalam ani bolisɔnnaw jɛra ani kerecɛnw jɛra ani yahudiyaw jɛra i mana mɛn u tubira ka kɛ silamɛ ye n'a kun y'u fa n'u ba neni k'u gɛn u kun bɛ gɛrɛ a la kira ye bɛɛ mara fo ala y'a mankutu kuranɛ kɔnɔ ko law kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik ala ko kira ma ko ni e kun ye mɔgɔ yaadalen ye i kun ye mɔgɔ kafalen ye a ti kɛnɛ na n ti jɛn n'a ye ko bɛɛ kun bɛ taa k'i to yen maa si kun ti kɛ silamɛ bɛɛ bɛ taa k'i to yen mais i sabalila i muɲuna sen dari i sen kan i ma fɛn fɔ i fa nenna a fa nenna dɛ a fɔra ko kira ti halala ye ko kira ti halala ye fɛn bɛɛ dara kira kan mais ala y'a se u la
minnu ye kira fa n'a ba neni ka kira denmuso faga ka kira gɛn ka bɔ Maka tuma min na Ala ye se d'a ma n'a y'u bɛɛ minɛ a nana Maka minɛ kafiri kuntigi bɛɛ ka n'u bɛɛ sigi kɛnɛ kelen olu kɔni bolo an bɛɛ ta tiɲɛna parce que ka se to an y'a ka mɔgɔw faga an m'a yɛrɛ de sɔrɔ n'o tɛ an tun bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga mais bi kira ye se sɔrɔ an bɛɛ fila bolo nin kafiri bɛɛ sigira k'i kun suli aw ka karamɔgɔw ɲininka ta kira selen kafiriw la faso la n'a y'u bɛɛ minɛ a ye karamɔgɔw ɲininka ko a k'u ka don diinɛ na wa a y'u ɲininka a ye karamɔgɔw ɲininka kira kelen ka kafiri bɛɛ minɛ a selew la kafiri minnu y'a ka mɔgɔw faga k'a denw faga k'a yɛrɛ ɲini k'u b'a faga u m'a sɔrɔ Ala y'u d'a ma u faralen ɲɔgɔn kan fɛ e ka karamɔgɔw ɲininka ko kira k'u ma a ye tuubi wa mais se sɔrɔla dɛ a da ye ne sera njugu la njugu filɛ n bolo min ye n denw fa ka tiɲɛni don n na ka n ka sahababaw faga u filɛ n bolo nin ye ne dun ye kira de ye ne hakili la anw ka mɔgɔ minnu m'a faamu olu ka hakilila fɔlɔ kɔni ye f'i ka don da la de ye a y'u ɲininka kɛ ni kira k'u ka tuubi kira y'u ɲininka de sɔlɔ ko aw b'a miiri ma ana fa'ilun bikum aw b'a miiri ko ne Muhamadu bɛna mun k'aw la a b'a dɔn n'i ye min kɛ mɔgɔw la cɛ taatɔ la a segintɔ de b'o k'i yɛrɛ la mais silamɛya t'o ye dɛ kira ko aw hakili la ko n bɛna mun kɛ u ko hɛrɛ sabu i fa ka ɲi i bɔra ɲuman de la wa e y'an balima ɲuman de ye an ti foyi nata ni hɛrɛ tɛ la ilaha illallah kira ko cogo di ko izhabu fa antum tulaqa ayo nga diinɛ ye i selen jugu la i selen jugu la mais kira ko non a ye taa yan'o cɛ kira bɛna Maka minɛ i n'a fɔ sini u dontɔ Makan se min b'u ye bi Ala y'u se Makan na quoi hali u ni Makan ti jɔ kɛlɛ tɛ yen u nana Makan donda la o y'a sɔrɔ wula sera fitiri sera mɔgɔw kɔrɔtɔlen don dɔ ko ko ɲɛna sa joli na bɔ min joli na suru joli na kɛ kɔji ye bi kira ko nin kuma in fɔ b'a ye jɔnni ye k'a y'a wele ka na kira y'a ɲɛjugu jira a la ni aw bi joli bɔn silamɛya tɛ joli bɔn nin ye silamɛ dɔ de kumakan ye vengeance ko an sera an bɛna an ta sara joli bɛna bɔn kira murutira a bolo k'a kana nin fɔ ko kafiriya bilala silamɛya de bɛ sen na silamɛya tɛ joli fɛ n'a ma dɛsɛ mais ne ka kuma ninnu c'est à vérifier a ye karamɔgɔw ɲininka u ka kelen segin a la a tɛ segin yanni nin cɛ n y'a fɔ cogo min na kira nana Makan donda la fitiri sera silamɛw kɔrɔtɔlen don an sera ka ban kɔ an ka don u ye kira bɔra Makan hali kira ka du Sayyidatu Khadija ye min d'a ma kafiriw y'a feere u selen Makan donda la fitiri sera bɛɛ kɔrɔtɔlen don doni kɔrɔ kira ko non cɛ kelen kana don Makan mɔgɔ kana don n'aw donna sufɛ Makankaw ja bɛna tigɛ u hakili bɛna wuli la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah nin diinɛ ɲuman in de tiɲɛcogo filɛ nin diinɛ ɲuman in de tɔgɔ tiɲɛcogo filɛ juguw bolo
Allahu akbar. Allahu akbar. mais kira bɛ fɛ ka don diɲɛ ninnu kan kafiriw boli sɔnnaw tasuma batolaw minnu ko ala ko tɛ tiɲɛ minnu ko fɔ an ka muhamadu faga ala y'a se olu de la sisan Allahu akbar. a ko a ka mɔgɔw ma ko an t'i don su fɛ dɛ Allahu akbar. su kora kaba n'an donna magan sisan mɔgɔw hakili bɛ wuli O bɛ kɛ. jɔnni hakili bɛ wuli boli sɔnna kafiri hakili wulili e t'o fɛ Allahu akbar. Abani. yahudiyaw de bɛ yen yahudiyaw hakili wulili e muhamadu t'o fɛ Ayi. Allahu akbar. la ilaha illa Muhammad Rasulullah. a ko n bɛ min ɲini an fɛ an ka si yan Allahu akbar. doni kɛ magan su fɛ dɛ Ayi. O tɛ kɛ. silamɛ nafigi dɔw dimina Allahu akbar. ko kabini kelen ko cɛ faso nɛgɛ y'a minɛ Allahu akbar. ko a faso nɛgɛ y'a minɛ Allahu akbar. kira denmuso dɔ tun bɛ yen a furulen kun do kafiri dɔ ma makan o y'a sɔrɔ kira ma kɛ kira ye sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar. kiraya nalen n'u ye kira dekun nahi an b'a fɔ a hijira la hijira kɔrɔ de ye déplacement mais a bolila de parce que kafiriw k'u b'a faga a bolila a ye dugu bila Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. ala ka ko y'o de ye yanni ala mago bɛ waati min na yan'o ka se n'i ko i b'a forcer i bɛ malo siga t'o la Aïdara. ala kɔnɔ dɛ A bɛ kɔnɔ. non ala kɔnɔ A bɛ kɔnɔ Aïdara. fo nin ka kɛ nin na ka sɔrɔ ala sago ma se i bɛ malo Sigi Aïdara. kira bɔtɔ filɛ maga ka sɔrɔ a ka d'a ye Allahu akbar. Kulibali. a bɔra Bi bɔ. a taara Allahu akbar. a taara madina Sigi. a denmuso min furulen don kafiriw ma sisan denmuso in a dekunna quoi c'est-à-dire mɔgɔ si t'a fɛ parce que a fa jɔra jɔyɔrɔ min na alors contre anw ka boliw mɔgɔ t'a fɛ Allahu akbar. a fana y'a essayer k'a bi boli ka taa a fa nɔfɛ madina a ye waati dɔ sɔrɔ kira denmuso o y'a sɔrɔ a kɔnɔma don a ye ɲɔgɔnmɛ ta ka boli maga ni madina cɛ kilo 400 ni joli don ayiwa baligi ko kilo 400 ni 50 baligi ko ten jabate Allahu akbar. an ka kuma ma nɔgɔn Zamzamiyu. Allahu akbar. a bɛ faamu wa muso taafetigi kɔnɔma ye sira minɛ nin kungo kolon kɔnɔ sahara kungo kɔnɔ Allahu akbar. mais kafiri dɔ bɔra a kalama o nana k'a giri a siranna kira denmuso siranna a ye ɲɔgɔnmɛ boli o bolila nɔfɛ fo k'a bɔ k'a bin a kɔnɔma Allahu akbar. Allahu akbar. a degunna Allahu akbar. u y'a ta mɔgɔ minnu kɛɲɛna n'a ye olu y'a dɛmɛ k'a se kira ma madina Allahu akbar. dɔw ko a jiginna ka sɔrɔ a jigin kuma ma se a tout de façon nin binni tɔɔrɔ o de ye muso in segin ala ma Allahu akbar. ala kira denmuso don Allahu akbar. min y'a faga habaru bunu aswad mais kira ka magan minɛ don sufɛ kira ko an ti don magan sufɛ mɔgɔw hakili kana wuli an bɛ si yan ni dugu jɛra an bɛ don Allahu akbar. Allahu akbar. mais kira tilala ka mun fɔ a ko ni maa o maa donna abu sufiyani ka so k'o tigi garantira Allahu akbar. ko wa ni maa min donna i ka so ka datugu i dara i ma bɔ ko i garantira Allahu akbar. a da t'o ye c'est pour seulement silamɛ nafigi dɔw minnu b'a nɔfɛ u kana na dansago mɔgɔw kan o la Khalid bin Walid ani silamɛ dɔw olu bɛ ka gardi ta en tout cas kira ko an ti don d'accord an tɛna don nka an bɛ kɔlɔsili kɛ u kana bɔ an ɲinɛ ma walima dɔ kana na kɛlɛminɛn dɔ ta ka cun an kan gardi taara silamɛw fɛ u b'o gardi la dugutilama fɛ Habaru bunu Aswad ale nana ko a bɛ bɔ ale bɔ fa kisa fila b'a la dɔw ko a ni Umaru de bɛnna dɔw ko a ni Khalidi de bɛnna ko Habaru min ye kira denmuso faga o y'a ka bamuru sama yɔrɔ min na Habaru bolila a bolila nɔfɛ f'u nana se kira ma Habaru bɛ ka ɲininkali kɛ ala ka kira bɛ minɛ ala ka kira bɛ minɛ yanni Khalidi ka ko a la ou bien Umar a y'i kari ka don kira ka tilisi kɔrɔ kira ko mun kɛra
a ko n bɛ seereya maa wɛrɛ tɛ ala kɔ e muhamadu ye ala ka ciden baburutigi nan'i jɔ o k'a ma ko kira di yan n b'a faga de min y'i denmuso faga de kira ko a ma a ko ne denmuso joli bɛ ne yɛrɛ de kan ne y'o yafa mais a tɛ se ka faga parce que a kalimatu shahada fɔ a ko kira a b'a yɛrɛ ɲini de a masa kɔnɔ a ko bon a kɔnɔna bɛ ala de bolo a t'anw bolo manil fars manil muhi manil nasir manil kafi manil sami manil basir wahid muhammad rasulullah afamna a ye silamɛya ka hinɛ ye wa a ye silamɛya ka makari ye wa mɔgɔ min y'i den faga ala nalen o da i tɛgɛ kira ko non a ye kalimatu shahada fɔ ne den joli bi ne yɛrɛ de bolo n y'a yafa nin diinɛ ɲuman ba ye nin diinɛ in bɛ se ka mɔgɔ faga Ahmad bin Hanbal an karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan bɛɛ bɛ Ahmad bin Hanbal dɔn tellement cɛ in siranna ala ɲɛ a ye ala ko kɛ mais kuma silamɛya kuma ni dɔ la dɔrɔn k'a fɔ ko kuranɛ ye dalifɛn ye nin kuma in dama kama u ye Ahmad bin Hanbal minɛ k'a don kaso la don o don k'u bɛ gɛnya 30 k'a la kitabu dɔw kɔnɔ a ka ca o ye dugu jɛ o jɛ nin karamɔgɔ ba in u b'a wɔrɔ de ka gɛnya 30 k'a la mais tariku nasira wɛrɛw b'a di o a ka ca 30 ye Ahmad bin Hanbal nin dɔnnibaa ba in ko a ka kuma ni karamɔgɔ dɔw ka kuma ma kɛ kelen ye o karamɔgɔw ni fanga ka di o karamɔgɔw ni fanga ka di o karamɔgɔ ye faamaw su ka kan n'i ye tɔɔrɔ ye karamɔgɔ kunda yɔrɔ o yɔrɔ karamɔgɔ mun bɛ karamɔgɔ ka kuma se faama fɛ karamɔgɔ ye politiki mɔgɔ ye wa i ka mun b'o la alors mais minnu bɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ ani faamaw ka bonya bɛ karamɔgɔ minnu kan n'olu tɛ Amadu fɛ u y'a coro nin karamɔgɔ ba in a ye tɔɔrɔ bɛɛ y'a ɲɛna kaso la mɔgɔw bɛ ka deli kɛ faamaw ka jɛn n'a ye dɔrɔn a ka mɔgɔ dɔ ka taa lajɛ kaso la ka taa visite k'a ye o la u ye ordre di a ka kalanden kɔrɔba yɛrɛ o taara kaso bon na k'a bɛ taa bɔ a ye mais a y'a filɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan ka tɛmɛ Ahmadu kan ko a bɛ taa ɲininkali kɛ ɲɛfɛ Ahmadu y'a wele a ko karisa a ko e bɛ jeli ɲini a ko Ahmadu bin Hanbal a ko fili kɔrɔ ne c'est-à-dire u y'a bugɔ k'a ɲɛda bɛɛ tiɲɛ k'a ɲɛda funu a yɛrɛ ka kalanden maa yelen dɔ tɔɔrɔ bɔ a ye ɲininkali kɛ a ye san caman de kɛ nin degun in na a ka waati faamaw karamɔgɔw kama karamɔgɔw de y'u su ka k'a mais Ahmad bin Hanbal tuma min na ala ka na kɛra faama minnu y'a minɛ k'o bɛ ban olu ka fanga halakira olu bɔra yen faama wɛrɛ minnu nana olu ma sɔn ka u tile karamɔgɔw lamɛn olu y'a bila a bilalen fo ka waati jan kɛ minnu kun bi sɔrɔsi polisi minnu walima kaso ɲɛmɔgɔ minnu kun bi bugɔli kɛ kaso gardiw n'olu ye nin ɲɔgɔn ɲani da kan dɔ de nana ka da la don dɔ la ka na a ka da kɔngɔ a denkɛ bɔra ka na dayɛlɛ denkɛ ko mun bɛ yen a ko mago b'i fa la Ahmad bin Hanbal a ko wa mun bɛ yen a ko i b'a fɔ a ye min b'a ɲɛ an ka taa k'a to kaso la ne don n ye min ye kaban n y'o ye
nka n ti fɛ ka lahara tɔɔrɔ ye kun Allahu Akbar. n nana a ka yafa ma ala kama Sigi. Abani. an karamɔgɔ denkɛ sɔn jara O bɛ kɛ. Wallahi. fitinɛna Allahu Akbar. a taara fa yɔrɔ la fa ko de a ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ a ko mun don Sigi. a y'a ɲɛfɔ a fa ye ko min kun b'i bugɔ k'i jogin tan dɛ k'o de nana k'a ye diɲɛ ta ye kuwa komi a ti fɛ ka lahara ta ye ko i ka yafa ma ala Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. a ko n den n lafiyalen ba tɛ Allahu Akbar. ni n lafiyalen don ne yɛrɛ de bɛ wuli ka taa yafa d'a ma Sigi. mɛ a fɔ a ye ko n yafara a ma ala kama ko ala kana minɛ ne kama lahara Sigi. Aidra. Allahu Akbar. denkɛ tɔɔrɔ la ko mɛ mun kɛra a ko n den aw tɛ ko ɲɛdɔn a ko ne y'a kalan alakira sɔrɔla salam a kuma nɔ dɔ la kira ko lahara cɛw tɛ kelen ye cɛw tɛ jɔ kɛnɛ kelen kan cɛw ka kilasima yɔrɔ tɛ kelen u tɛ kelen Aidra a ko kilasima dɔ bɛ yen ala yɛrɛ de b'a fɔ ko minnu ka juru bɛ ala la k'u bɛ mini Allahu Akbar minnu ka juru bɛ ala la u bɛ mini Allahu Akbar libani Sigi. I b'a dɔn mɔgɔ min ka juru bɛ ala la Ayi a ɲɛfɔ mɔgɔ min ye se to a ye ko n bɛ se k'a kɛ ka yafa ala ko k'o ka juru b'ale la Allahu Akbar Aidra Allahu Akbar o ye jurutigi dɔ ye wallahi juru in bɛ se jurumani nzabama minnu ka juru bɛ ala la ala yɛrɛ de y'a don a yɛrɛ la o dɔ ye nin ye maa min ye se to a ye ne bɛ se n bɛ se ka n ta sara i ye min kɛ na n bɛ se ka n ta sara mɛ n y'a to ala ma ala ko lahara k'olu ka juru b'ale la fo a k'a sara u ye Allahu Akbar Aidra a ko n den n bɛ fɛ n ka ye o cɛw la Allahu Akbar Allahu Akbar ko wa n b'a ɲini yɛrɛ fɛ n den n'i sera yafa Allahu Akbar Aidra asilamɛw a y'a janto nin kuma ninnu na wallahi a y'a janto nin kuma ninnu na an ti to yan dɛ o tɛ kɛ wallahi i mana balo cogo o cogo foyi t'i ɲɛ saya kɔ Allahu Akbar o don ko bi ban Allahu Akbar kuma jumɛn an bɛɛ b'an kun fɛ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ e ayi ne ka kɛnɛ o fɛn tɛ saya de mago bɛ fɛn bɛɛ la ayi a mago to la min ka kɔrɔ i y'o su don i ka kɔrɔ min ye i y'o su don i y'i denɲɛw su don i b'i kun fɛ Sigi Aidra mɛ i b'i kun fɛ don jumɛn don ala dɔrɔn de b'a dɔn Allahu Akbar tuma na an k'an labɛn a ka fisa a cunnen bɔda tɛ yen Allahu Akbar a cunnen bɔda tɛ yen dɛ Allahu Akbar o cɛ saya dun bɛna de ye ko mun b'a la sɔrɔ yɛrɛ an farala ɲɔgɔn na foyi t'a la Sigi e b'i ta kɛ cogo dɔn Sigi o ma dɔn an ka se k'an kɔ Allahu Akbar kana mɔgɔ juguya minɛ ayi o tɛ kɛ k'o to ala bolo Allahu Akbar Aidra kana mɔgɔ juguya minɛ dɛ ayi o tɛ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana k'i la a to setigi ma ala b'a bɛɛ ɲɛnabɔ bilahi n'i ma kɔrɔtɔ ala b'a bɛɛ ɲɛnabɔ Allahu Akbar mɛ kana mɔgɔ k'i jugu ye a to ala ma Sigi Allahu Akbar Allahu Akbar ni cɛ o la ala kira ko sɔlɔ salam magankaw ma ko a ye taa Allahu Akbar aw kɔni ye ko bɛɛ da ne kan nka ne sera aw la silamɛya b'a wajibiya ne kan n'an sera an ka sabali magankaw a ye taa kafiriw a ye taa Allahu Akbar nin diinɛ dumanba ye wallahi diinɛ min bɛ hinɛ a bɛ makari n Allahu ye nin fɔ aw ye y'a fɔ silamɛ muso dɔ ani kerecɛn muso dɔ de ka so nɔrɔlen kun don ɲɔgɔn na Allahu Akbar kerecɛn muso in kuma caman a bɛ bɔ k'a sigi a ka jardin kɔnɔ Sigi silamɛ muso in tɛmɛ dɔw b'a fɔ ka taa mɛ silamɛ muso in ye waati kɛ tile 3 a ti kerecɛn muso ye Sigi silamɛ muso in farala ka taa kerecɛn muso ka da kɔn Allahu Akbar kerecɛn muso ko k'a ka don Allahu Akbar a donna ka kerecɛn muso dalen sɔrɔ a ko aja mun bɛ yen a ko n degunnen don man kɛnɛ Sigi silamɛ muso yɛrɛ nana ye kerecɛn muso in a man kɛnɛ a degunna Allahu Akbar a ko i degunna dɛ a ko n degunna Allahu Akbar a ko bɔn n'i bi sɔn kuranɛ aya dɔw bɛ yen an b'a kala banabaatɔ la a ka ca la ala bɛ lafiya dun o bɛ kɛ kerecɛn muso ko silamɛ muso in ma a ko kɔngɔ de bɛnna Allahu Akbar kɔngɔ bɛnna Allahu Akbar silamɛ muso in bolila ka taa ka so ka dumuni labɛn
kana di chrétien muso ma a ye dumuni kɛ a fara ka ji min silamɛ muso ko a ma ko ti cɔn ka kuranɛ kalan i la a ko non ko n ye kuranɛ ye kaban ayi kana kalan c'est pas la peine i ka kuranɛ kalannen na tuguni n ye kuranɛ ye n ye kuranɛ ye la ilaha illallah a ko ale ye kuranɛ ye kaban o la ale mako tɛ c'est-à-dire silamɛ muso ka kuranɛ kalan ale la bilen a ye mun ye a ye hinɛ de ye a ye mun ye makari a ye mun ye n bɛ maa wɛrɛ fɛ mais anw ka diinɛ nana tile ganderendere na ka na an galan ko hali n'an fa ko a tɛ ala fɛ ko an ka ban na la ilaha illallah e kira ye bere ta faso jeni fɛ a bɛɛ tun ye bolisɔnnaw de ye a ye muru ta jɔnni fɛ a bɛɛ tun ye bolisɔnnaw de ye u tilala ka muru ta a kama mais ala ko a ma kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔw kɛlɛ minnu y'i kɛlɛ قاتل في سبيل الله الذين يقاتلونكم a ye mɔgɔw fa ni ala ka sira kan nka minnu sera ma dɛ an ka kuranɛ in de fɔ minnu sera ma Seydina Umar o ka kalifaya tile y'a sɔrɔ silamɛya ye se bɛɛ sɔrɔ mais chrétien baarakɛla de tun b'a bolo ani chrétienkɛ dɔ tun b'a bolo a ka so ye baara la tuma bɛɛ Umaru b'a fɔ chrétienkɛ in cɛ n'i donna silamɛya la an bɛ silamɛw ka yɔrɔba dɔ kalifi la parce que an dalen don i la danaya b'i kan i ye hɔrɔn ye i ye ladiri ye n'i kun sɔnna ka tuubi an kun bɛ silamɛw ka fɛn dɔ kalifa Umar bin Khattab a ka cɛ min b'i yɛlɛ mais se de bɛ Umaru ye o don nin b'a ka mara de kɔnɔ mais a bɛ tɔ dun Umaru de ka so Umaru b'a fɔ a ye cɛ n'i tuubira an bɛ place an bɛ silamɛw ka ko dɔ kalifi la cɛ b'i yɛlɛ a b'a fɔ Umaru n y'a mɛn o Umaru m'a fɔ tile kelen n'i ma tuubi n b'i gɛn n'i ma tuubi an bɛ fara non an ka nin kuma ninnu fana an fa bɛ se ka nɛni an ba bɛ se ka nɛni mais dafɛn tɛ se k'a yɛlɛmɛ kalan tɛ dɛ hali ni kuranɛ yɛlɛnni kunkolo kan a bɛ to ala ta de la a bɛ mɛn yɛlɛmɛ cogo t'a la non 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 mais nkalon bɛɛ dara silamɛya la ko silamɛya bɛ mɔgɔw faga ko silamɛya ko ka mɔgɔw faga oui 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 ayi o bɛ kuranɛ kɔnɔ a yɔrɔ camanba b'a kɔnɔ silamɛya ko ka mɔgɔ faga mais a ko ka jɔnni faga jɔnni u tɛ sɔn ka nin den ɲininkali kɛ n'i ye aya kalan ko ala ko a ye mɔgɔw faga i kan k'a walawala ko munna munna ne y'o exemple d'e ma o ne ka n cun sisan ka mɔgɔ dɔ minɛ kɛnɛ kan yan ka muru don a kɔnɔ k'a faga bɛɛ b'a fɔ mais karamɔgɔ ye waliden faga tan cogo di a hinɛ bi bɛɛ minɛ parce que nin ti laada ye quoi mais ni n ko mɔgɔw ma n ko a bɔra n ka so sisan ka n den dɔ faga ka n muso dɔ faga ka tasuma don n ka so la bɛɛ b'a fɔ non saya ka dɔgɔ nin alors o tuma na ni a ye mɔgɔw faga bɛɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu y'a faga de ko don nka a ye bi mɔgɔw ka ti kuranɛ kɔnɔ k'a aya kelen fɔ anw bɛ bɔ silamɛya la a tɛ et puis k'a fɔ fana ko an bɛ ka kuma de ko an bɛ silamɛya cɛnnikɛyɔrɔ datugu ou bien an bɛ silamɛya lebu datugu non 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 o tɛ dɛ a y'a fɔ silamɛ karamɔgɔ bɛɛ ye kuranɛ durusila bɛɛ ko aya kelen dɔrɔn ko alakira delila ka mɔgɔ dɔ faga ko fɔ a ka kɛ silamɛ ye o k'o di ne ma ne bɛ bɔ silamɛya kɔnɔna mɔgɔ kelen dɔrɔn mɔgɔ kelen o la nin kɛnɛ in kan n bɛ n teriw fo n baw ani denmisɛnw non n'an kan ka sira jira yɔrɔ o yɔrɔ la an kan ka yira denmisɛnw de la
olu de y'an ka sini ɲɛsigiw ye Mawuli. yanni i ka sa n'i ye jigidayɔrɔ sɔrɔ i lafiyalen bi sa O bɛ kɛ Hayidara. mais dutigi mana den ye cogo dɔ la i tɛ se ka saya kɛɲɛ nk'i dusu kasilen bi sa ala k'an kisi o ma Ami ala sɔn. denmisɛnw a y'aw cɛsiri Alahu Akbar bɛ kɛ. a ye baara kɛ Alahu Akbar. fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye fɛn dɔ kɛ sɛbɛ kɛ kana siri mɔgɔ la Ayi o tɛ kɛ. sɛbɛ kɛ Alahu Akbar. sɛbɛ kɛ sɛbɛ kɔfɛ i bangebaaw barika ɲini Alahu Akbar y'a fɔ. min de fɔ denmisɛnw ye walahi walahi Alahu Akbar. den o den ni bangebaaw nisɔndiyara i kɔrɔ n'a ka di ni mɔri sɛbɛn b'i bolo walima dɔ ma nasi a bɛɛ fili siga t'a la. tant que i bangebaa nisɔndiyara i kɔrɔ c'est fini c'est fini siga t'a la. a yɛrɛ b'a fɔ a ka tubabukan na tout fini o de ye tu i bangebaa kɔni i kɛlen k'i bangebaa barika sɔrɔ n de a banna ne bɛ se k'i dɛmɛ de tuma dɔ la an bɛ se ka kɔntaki yira i fa ni ba ye villa jɔ k'a ban ka courant don a la k'a brancher énergie la ka ko bɛɛ kɛ k'a ban ka so d'i ma i donna a kɔnɔ i ko yelen ti yan dɛ yelen bɛ yen dɛ i ma kɔntaki de ye siga t'o la. moriw bɛ se k'i dɛmɛ o yɔrɔ la Alahu Akbar. ka kɔntaki jiri la n'i y'a digi dɔrɔn a bɛ mɛn i b'a fɔ morikɛ nɔ don n'o tɛ dɛ a bannen kun don morikɛ ye kɔntaki de jiri la Alahu Akbar Hayidara. Zamzam. Alahu Akbar ni cɛ. a y'a janto nin yɔrɔ la dɛ Inshallah. ni barika tɛ yen dɔrɔn c'est fini hali n'i ye miliyari mara i bɛ sa dusukasi la k'a to i bolo fo ka t'i sa i dusu tɛ suma Alahu Akbar o cɛ. mais ni bangebaa barika b'i la hali n'i ma fɛn sɔrɔ ala t'i malo i bɛ sa i suturalen siga t'o la. denmisɛnw a y'a janto bangebaaw la Alahu Akbar y'a fɔ. a ye ko t'u ta la a y'u lamɛn Alahu Akbar. Hayidara. a ye ko t'u ta la a y'u lamɛn Alahu Akbar. Siga. an baw an bɛ min fɔ olu ye den bɛ dilan usine de olu de ye usine ye ah oui muso de ye usine ye a bɛ den dilan de Alahu Akbar. fa de bɛ dumuni di fa ɲuman de bɛ ji ta fa ɲuman de bɛ doni bɛɛ ta mais ba bɛ den dilan Alahu Akbar kɛnɛ kan. k'a fabriquer k'a kɛ marque japon ye mais n'i y'a kɛ chinois ye o y'i ka ko ye dɛ japonais bɛ mɛn a bɛ si sɔrɔ mais n'i y'a kɛ chinois ye mais an filɛ balolen diɲɛ min na bi ni barika tɛ i tɛ taa dɛ ah non hali n'i taara ku sɛnɛ ka wariba sɔrɔ an b'a fɔ k'a tun bɛ dɔrɔgu fɛ o y'an wulilen i nɔfɛ dɛ k'an da an k'i to yen an t'i to yan o tuma na mun b'i kisi sisan i ba ye barika min ɲini i fa fɛ ani e yɛrɛ ye barika min ɲini i bangebaaw fɛ nin de bɛ fara ɲɔgɔn kan barika bɔyɔrɔ ye saba de ni maa o maa y'a sɔrɔ a saba sɔrɔ c'est fini kana siran bilen a fɔlɔ ye mun ye i fa ni i ba ka kɛ walidenw fɛ maa o maa ŋaniya ka jugu walidenw ma ala t'i yɛrɛ ta ɲɛ fiyewu o tɛ kɛ Hayidara. kɛ walidenw fɛ n'i kɛra walidenw fɛ ala b'a fɔ e bɛ walidenw fɛ a bɛ barika dɔ bila k'i denw kɔnɔ o b'a sɔrɔ hali den t'i bolo fɔlɔ a bɛna denw sɔrɔ o kɔfɛ muso fana b'a siwula cɛ ye cɛ ladiri ka ca wa a man ca o man ca Hayidara. musow ka dusukasi ye min ye fɛn kun tɛ ne kunna ne y'ale furu an ye luwazew bɛɛ kɛ k'an terefani ɲɔgɔn ye don dɔ la an bɛ fɛn tɔgɔ di logokuru kelen jeni k'o ɲimi o y'a bannen ye ayiwa ala nana dayɛlɛli kɛ o muso min ɲanina i bolo san kɔnɔ hali kɔnbilɛ kelen tɛ sɔrɔ ka d'a ma wari nana sɔrɔ min kɛ e y'i ɲɛma da ka produit muna dɔ lajɛ ko nin ka jɛ dɛ Alahu Akbar Hayidara. Zamzam. Alahu Akbar. Alahu Akbar. ayiwa e taar'o ta o bɛ ta bɔn kabini o mana ta dɔrɔn ni zɔ bɛ ja kuwa wallahi ɲani bɛɛ kɛra ne ɲɛna anw de jɛra ka ɲɔgɔn sutura fo ye fɛn sɔrɔ e taara nin ta mana nin bɛ dimi wa cɛ min ma cɛya dafa a bɛ dɔn kɛnɛ kan ko a bɛ nin muso in de fɛ ka tɛmɛ nin kan n'i y'o ye cɛ la dɔrɔn fo nin ye cɛbakɔrɔ kolo ye
maa bɛ kɛ fɛn dɔ fɛ i b'a dogo i b'a dogo dɛ cɛ caman tɛ se o la nka o bɛɛ k'o bɛ misiri kɔnɔ kura mana fɔ n ba nana koyi 40,000 bi di o ba taatɔ ma kɔrɔlen fa n'a ba bɛɛ bɛ na olu taatɔ o b'a fɔ ko ka gɔka sɔngɔ ɲini wari tɛ ne kunna sisan dɛ mɛ ni misiri ko Alahu Akibaru o cɛ in de bɛ wuli paratu a ye ta sɛle di yan a b'a ɲininka de k'a bɛ taa mini muso a ye sabali ni nin kɛra an balakaw dusu bɛ kasi mɛ n bɛ fɛ ka min f'u ye walahi o bɛ kɛ ka taa moriw fɛ yen u bɛ kɛ ka taa wari di dɔmɔw ma u denw ka ko la bon ne t'a f'u ka n'o kɛ mɛ ne kɔni bɛ min f'u ye walahi olu yɛrɛ bɛ se ka min k'u den ye mori tɛ se dɔma tɛ se a tɛ se foyi ɲininen t'i fɛ i yɛrɛ ɲuman na i cɛ bɛ ka k'i tɔɲɔ sabali dɛ a to Ala ma i ka kama kiri ye kama a y'i ka su suɲɛ ka taa di sinamuso ma i bɔra a kalama a to yen n'a nana fɔ a ye n ka ji sigi wa kana kɛlɛ dɛ e b'o min kɛ a bɛ fɔ o de ma ko kama ni ko gɛlɛyara i bolo i bɛ mɔgɔw to yen i bɛ na i ni Ala kelen ka kuma bilahi Ala t'i ban i ni Ala ka kuma Ala ne cɛ ye nin kɛna ne sinamuso ye nin danga n y'a bɛɛ to e Ala kama Ala ne den taatɔ filɛ examen na n'ale m'a sɔrɔ maa t'a sɔrɔ a ye ɲininkali kɛ fɔlɔ bamanan boli sɔnna yarɔ nɛgɛhaya ko n'u ye fɛn d'i ma ko nɛgɛya don a tɛ sɔn a kɔrɔbɔ cogo dɔn dɛ n'o tɛ n'Ala ma far'i kan o i taatɔ ye dɛ e y'a faamu wa fɔlɔ bamanan o y'a sɔrɔ kɛlɛ binkani dɔrɔn de bɛ u bɛ taa bin nin dugu in kan k'o minɛnw cɛ jeliw bɛ u mankutu jeliw bɛ kulu la ko dafara munɛ ni kunji ko kunjikɛla ni dafarakɛla jeliw b'u mankutu jeliw ka hakɛ to n'o kɛra bamanan bɛ wuli ka taa bin dugu wɛrɛ kan n'o gɛri kun bɛ yen o kɛlɛ kun wulila wallahi min y'a fɔ an ye a b'a kalama a ko sirifukɛ a ko a lakali yɔrɔ bɛɛ a ko bilahi anw mɔmuso u fa taatɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la bamanan mana labɛn ka tila a bɛ nin sarali laban y'a ba de ye n'a bɛna taa gɛrɛ la a ka au revoir laban y'a ba de ye u bɛ taa kɛlɛminɛnw bila da la u yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka don ka na ko n ba an bɛna taa o b'a sɔrɔ ba yɛrɛ b'a kalama ba b'i labɛn k'a kɔnɔ a bɛ nin sonsoro a ba de kɔrɔ o y'a sɔrɔ misiri tɛ yen dɛ non o y'a sɔrɔ misiri tɛ yen non silamɛya nana maaya sɔrɔ yen o silamɛya ye maaya sɔrɔ bamananden de bɛ nin ɲɔngira kunbɛn k'a ba kɔrɔ ayiwa n ba an taatɔ filɛ kɛrɛfɛ ba bɛna nɛgɛhaya de d'a ma o b'a sɔrɔ ba ka taafe kɔrɔ dɔn o bɛ ba bolo ka ban parce que u bɛɛ bɛ si n'a ye sini den bɛ taa kɛlɛ la a bɛna ko n b'an taatɔ filɛ kɛlɛ la ba bɛ a ka taafe a b'a farata k'a juru d'a den ma ko n den hɔn a siri i cɛ la ni ne m'i fa janfa fiyewu wallahi ne ma n yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma i fa kɔfɛ i fa m'a fɔ ne ye kelen ne ye fila fɔ a ye n'i fa ko min ne ko ten n'a sɔrɔla ne ma i fa janfa dilan la ma i fa janfa kumakan na nin siri i cɛ la ni nɛgɛden kɛra sanji ye a kana e sɔrɔ subhanallah la ilaha illallah abani an karamɔgɔ bamanan den b'a minɛ k'a siri a cɛ la bilahi ala b'a se a dafalen ala ne ko
muso dɔ ti ni essayer ka fɛn dɔ fɔ an ye de wa dɔ ka nin essayer ne m'o fɔ e de y'o fɔ ko a kɛbaa man ca ne m'o fɔ dɛ ale de y'a fɔ ne kɔni ko dɔ k'a lajɛ ka musow bɔ bolola ni nin waati a ti yɛlɛmɛ dɛ ala kelen de bɛ yen a ma bisimilayi fɔ wala dali na ma fɔ bamanankan jɛlen de fɔra ala ye ala ne ma jɛnɛya kɛ ne ma n cɛ sɔsɔ o tuma na n den kisi tiɲɛ yɛrɛ la an kun bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na nisɔndiya de sera n'an ye fɔ yan walada yɛrɛ ma se ka taa nka n b'a ɲini yangaw fɛ garibu nisɔndiyara an ye kunbɛli kɛ ni duloki min an baw de y'a bila ka taa di yan dugu in na buɲali ko n k'o don ka na n y'o de don ka na kunbɛli kɛra n'o de ye an baw ala k'aw sara nin dugu in ala ka hɛrɛ k'a ye ne y'a kanu parce que an ye layidu caman de ta ni dekun bɛ n'an ma se ka na yan fo yangaw tɔɔrɔ la u k'a dɔn an seko foyi kun t'a si la mais ala sɔnna ka nin min kɛ an ka ɲɔgɔn ye ala ka nin kɛ dugu in ka hɛrɛ ye ala ka nin kɛ jamana in ka hɛrɛ ye ala ka nin kɛ an bɛɛ ka hɛrɛ ye n bɛ fɛ ka min fɔ garibu nisɔndiyara an ka kerecɛnso mɔgɔw b'an fɛ yan a diyara an ye kojugu an b'a fɔ k'u bisimila an b'u tɛgɛ minɛ ka embrasser an ka kira maa fɔ an ka maa kɛlɛ i ka taabolo kama an ka kira ko an ka baara kɛ ko ala bɛna an ka baara ye tigɛyɔrɔ bɛ kiiriw la an ka mɔgɔ ka tɔɔrɔ bɛ s'a ma binganikɛlaw don anw ka kuranɛ ko an ka tɔɔrɔ kana se an ma wa anw ta ti se an ma wa silamɛ ɲuman si ta ti se aw ma anw ma ɲinɛ anw ka kira taara tɔyifa don min na alayhi salam u ye fatɔ ni lagalagatɔw bɔ ka gabakuru keru k'u b'a faga u ye kira blessé kira yɛrɛ ɲinitɔ nani yɛrɛ sɔrɔ jardin dɔ de kɔnɔ a dogolen kerecɛn dɔ de nana bɔ a kan kerecɛn kɛ ko a ma a ko yan ti yɔrɔ garantilen ye u bɛ se k'i ye yan yan bila i ka taa bɔ nin fɛ ka sɔrɔ ka pɔmu d'a ma c'est un chrétien mais kira ma fɔ a t'a minɛ o kira ma fɔ a t'a fɛ o o ɲɔgɔnna dama min b'anw ka silamɛya kɔnɔ hakɛ si t'a la fo n ka kuranɛ yɛrɛ ko mɔgɔ min ka teli ka kɛ aw silamɛw fɛ k'a kanu ko o ye kerecɛnw de ye nin b'anw ka kuranɛ kɔnɔ mais ne m'a dɔn mun donna mɔgɔw ma tile guwandere in na nin diinɛ ɲumanba in hinɛ diinɛ makari diinɛ n'u nana o kɛ maa fa diinɛ ni tɔgɔ tiɲɛ diinɛ ni baɲɔna diinɛ an karamɔgɔ ne ye nin fɛn o fɛn fɔ sira bɛ karamɔgɔw bolo k'a bɛɛ vérifier n bɛ ka min fɔ aw ye nin kɛnɛ in kan yan wallahi ala yɛrɛ tulo bɛ ne kan n'a sɔrɔla silamɛya kun bɛ mɔgɔ bila mɔgɔ faga de la walima juguman na ni kuranɛ cɛ ne kun tɛ siya diinɛ in na parce que mɔgɔ hakilima tɛ sɔn fɛn o fɛn ma ala min ye hakili da o tɛ sɔn k'o kɛ n'i ye diinɛ o diinɛ ye k'a bɛ mɔgɔ bila wale jugu la bɔ a la tiɲɛ tɛ silamɛya tɛ mɔgɔ bila wale jugu la dɛ silamɛ jugu de bɛ mɔgɔ bila a la an karamɔgɔw bi yan sisan b'a sɔrɔ olu sunɔgɔra olu bɛ wuli dugutilamaw de fɛ ka kuma ala fɛ mais u ye nin bɛɛ k'an bolo u sara bɛ ala de bolo mana n b'a ɲini aw fɛ an ka sunnata in bila yan
sanji ko an bɛ dugawu kɛ k'u mago sɛnɛkɛlaw k'u mago bɛ sanji la ala ka sanji ɲuman suru ala ka sanji ɲuman suru ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw sutura k'u ko donsow an ka foli b'u ye ala k'a n'u dɛmɛ baya an bɛna kɛ o y'an ka taamasiyɛn lahara ala ɲɛ kɔrɔ ye ayiwa an ka saba kan n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka n bɛɛ laban ɲɛ a ye sabali an ka imamu bɛna fatiha ta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الحمد لله رب العالمين فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Voilà, sisan alhamdulillah ni ala ka jɛ ye baara kun cɛra i bɛ se ka mun fɔ an ye Wojine u ka kunbɛnni n'u ka wajulu la. An kɔni bɛ yɔrɔ min na bi bamananw ko n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka taa fiyɛ n'a nunji ma faga daji b'a faga. Anw nisɔndiyara k'an kabakoya ka kabakoya ban ka nisɔndiya ban ka sewa ban fo ka na se jatigɛ ma an b'o niveau de la sisan jatigɛ ye jumɛn ye an yɛrɛ bɛ ka siga la yala est-ce que ivoirien ma bɛnbɛn dɔ de kɛ a karamɔgɔw ni a dɔnnibagaw n'a faamaw bɛɛ walasa an karamɔgɔ Sherifu Usmani Madani Hayidara komi faso kelen t'ale la ni ko faso kelen t'a la diɲɛ bɛɛ kɛra Sherifu Usmani Madani Hayidara ka so ye bi walasa ka se k'a yɛlɛma Côte d'Ivoire yan nɔ ka Mali to yen wa baara laban in na an b'o de y'a kɔnɔ i yɛrɛ y'a ye Wojine ale ye région min ye région ba don région ba dama tɛ diina région de don diina ko bi yan nɔ u ka laada la kabi kunu an yɛrɛ bɔra jamanatigi fɛ yen hakili a kɛra i yɛrɛ ɲɛna jamanatigi olu fɛ yen nɔ mori bonda ninnu bɛɛ n'o ye Sisew Turew Mande mori bondaw bɛɛ lajɛlen bɛ hali sini u jɔyɔrɔ dɔnnen don bon o bɛɛ lajɛlen na an karamɔgɔ Sherifu Usmani Madani Hayidara kunbɛra cogo min na yan ani jama min bɔra yan nɔ mɔgɔ si tɛ se ka jama in hakɛ fɔ an bɛ stade min kɔnɔ stade gɛrɛ n'a kunkolo fan bɛɛ fara ka sigiyɔrɔ ban ka jɔyɔrɔ ban i yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw tun bɛ kogo kankun de kan bɔlɔnfɛlaw fɛ ka filɛli kɛ ani mobiliw sanfɛ vraiment n'a bɛ fɛn yira an na a bɛ diina bonya de yira an na mais kabako dan de don munna normalement n'a sɔrɔ a bɛ kɛla faama dɔ nɔfɛ wala a bɛ kɛla mori dɔ nɔfɛ mais ala ka diina lasebaga mɔgɔ min anw minnu bɛ ka nala lamɛn a bɛ ka anw yɛrɛ de sɔn fɔ la fɛn min b'an na n'a man ɲi a bɛ k'o fɔ la an ye jogo min n'o kɛli ka gɛlɛn mɔgɔw ma bi n'i da turu a la i bɛ kɛlɛ sɔrɔ a bɛ k'o de fɔ la mais jama ka bɔ o nɔfɛ jama min i t'a ye faama foyi nɔfɛ i t'a ye karamɔgɔ foyi nɔfɛ i t'a ye mori foyi nɔfɛ fɛn o fɛn n'o ka di ni niw bɛ girin a nɔfɛ i t'a jama misaliya ɲɔgɔn ye o si nɔfɛ an b'a fɔ k'o bɛ ala yɛrɛ de yira adamadenw o tuma anw ye ala ye Sherifu Usmani Madani Hayidara la anw besoinen tɛ i b'a fɔ mɔgɔ dɔw ko ala bɛ min walasa ka ala non anw ye min ye Sherifu Usmani Madani Hayidara o y'an wasa anw t'a fɛ ka ala foyi ye o kɔfɛ bawo o ye ala min sera ka o kɛ o de ye ala ye min ka se bɛ sanfɛ. Hakilila n y'a fɔ aw ye an bɛ Wojine ala sɔnna a ma baara ninnu kun cɛra cogoya min na o la an bɛ foli lase an ka équipe technique bɛɛ lajɛlen na nin waati in na k'a daminɛ an ka correspondant ba min bɛ yan Zakariya Danbele ka fara a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Muhamadu Kone ka taa se Yaya Bamba Isa Jara ka taa se Ablaye Sise ani Asanka Adama an b'a fɔ Korogokaw ye k'a fɔ ko an ka cameraman n'o ye Adama ye aw k'aw hakili to a la kosɛbɛ an bɛ Korogo bɛɛ lajɛlen fo ka Wojina bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka foli belebele lase an ka équipe technique ka yan fo Moribabugu Mohamed Keita n'a a nɔfɛ jama bɛɛ lajɛlen Alhaji Usmane Kane an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn
équipe de dɔw bɛ Mali la an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka baara ninnu kɛ an b'aw bila yan ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ivoiriens ka wuli ko jɔ ni ɲɛsiri fi kɛ don ka bolo wari